sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ jeje sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasutuma bi alamisa ye alamisa min bɛnnen bɛ nasarasan kalo 11 na nɔgɔmuru kalo dɔ bi y'o tile 24 ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye lasiri fɔlɔ ye an balana k'a fɔ bi y'o tile 29 ye jate la san kalo 4 na don hijira san 1444 saro dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw k'a fɔ lakɔlidenw olu ye wulikɛjɔ minnu kɛ ni ka se ka baarabila minnu kɛ sigikafɔw senfɛ u ye communiqué kɛ ka yira k'a fɔ k'a daminɛ duguma kalansow kilasi fɔlɔ ka taa bila 9nan kaw la k'olu kɔni bɛ se ka baara ta bi kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la an ka jamana kɔnɔ na min ye Masina marabolo ye bi tiɲɛ la ka wulikɛjɔw kɔni bɛ sen na waleya marifatigi jɛkulu fɛ ka yira k'a fɔ ko fɔ dugu dɔw ka don bɛnkan kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la an ka jamana kɔnɔ na min ye kɛra kulu min ni olu bɛ wele ko yɛrɛwolo olu ye fara ɲɔgɔn kɛ u tun kan ka bɔli min kɛ sababu min y'a to ni bɔli in bɔra ma ka ɲɛfɔli kɛ kunnafoniw ɲɛkɔrɔ kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la jɛnɛ marabolo kɔnɔ na dugawu kalanba dɔ kɛra min ye jamana yɛrɛ ka basigi kama kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la ninnu de bɛ ka kunnafoni kunbaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara ɲɔgɔn kan ala sɔnna bolo kɛ n'aw denkɛ Fabila Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔdɔn k'a fɔ min ye lakɔlidenw olu bɔra i ka dɔn k'a fɔ olu ka jɛkulu n'o ye AM ye u ye ka dɔn k'a fɔ kuma lasegekɛ kɛrɛnnen n'o ye communiqué ka yira k'a fɔ olu ka baarabila min n'a bɛ sen na baarabila in ka sanga ni kumaɲɔgɔnya dɔw ye u bɛna i ka dɔn k'a fɔ dɔ bɔ a la kalanden minnu bɛ yen n'olu b'a daminɛ kilasi jardin kɛrɛnnen n'o ye denmisɛnnin ncininw olu k'e ka dɔn k'a fɔ kalanyɔrɔ k'a daminɛ o la ka taa bila kilasi 9 na k'olu kɔni ka baara u bɛ se ka daminɛ nka k'a daminɛ olu yɛrɛ sanfɛ kalandenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la lycée ka taa se université ma olu kɔni bɛ to i ka dɔn k'a fɔ baarabila ye hukumu kɔnɔna na fɔlɔ ni laɲini tɔw bɛɛ lajɛlen sabatira ni ala sɔnna ma wulikɛjɔw bɛ kɛ kalan ka se ka tɛmɛ n'a ye an bɛ fɛn min fɔ yarabi ala ka laɲini bɛɛ lajɛlen sabati kalan bɛ se ka yakubaya cogo min na n'an bɔra yen an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye hakilila min ta n'o tɛ dɔwɛrɛ yɛrɛ k'a yira k'a fɔ Faransi jamana n'a ma ɲɛ k'a fɔ gɛlɛya b'u n'an ka jamana cɛ baara ɲɔgɔnya tɛ yen kɛn yɛrɛ jɛkulu minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ Faransi jamana de b'o nafolo sara an ka jamana kɔnɔ na ko fubisire olu ka baara ɲɔgɔnya dan o ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ anw ka nin ka jamana kɔnɔ na o kuma minnu fɔra médecin minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu tɛ dɔwɛrɛ yɛrɛ n'olu ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔla kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye médecin du monde ye olu y'a yira k'a fɔ ko hakilila min taara jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o kɔni bɛ kɛ so ye ni olu ka baara kɔni ni ka suturuli kɔni k'a don a la an ka jamana kɔnɔ na kuma kolomara tɛ dɔwɛrɛ ye u ka baara yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔ fama bɛ bɔ o yɔrɔw la n'a fɔra k'a fɔ k'o kɔni tɛna kɛ o bɛ kɛ so ka se olu ka baara ɲɔngiri kuma kolomara tɛ dɔwɛrɛ bi fɛn min da ka di an ka jamana na o bɛna sira o sira fɛ ala ka an ka jamana ne k'a bila o sira kan n'an bɔra yen an balona k'a fɔ cikɛlaw olu bɛ wulikajɔ la tiɲɛ la ka kan fɛn fɛn ye dɛmɛɲɔgɔnya ye o bɛ se ka ta cogo min na ka yakubaya cikɛ yɛrɛ hukumu kɔnɔna na sɛnɛkɛlaw bɛ se k'a dɔn bi jamana kɔnɔ na sɛnɛ o de kan ka kɛ fɔlɔ ye wa hakilila minnu bɛ yen ko f'u k'o yakubaya de u ye kulu dɔ sigi kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye sɛnɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya malo sɛnɛ yɛrɛ a bɛ yakubaya sira o sira fɛ mali kɔnɔ na u bɛɛ lajɛlen malo sɛnɛ bɛ kɛ yɔrɔ dɔ ka se k'u bɛɛ lajɛlen wele u ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan n'a bɛ wele ko gopɔn u ye wulikajɔw kɛ kabini i ka dɔn k'a fɔ sumako baaraw bɛ daminɛ waati min na nin waati in na i ka dɔn k'a fɔ u ni mali ɲɛmaaw bɛ kuma ɲɔgɔnya la hali bi fɛn o fɛn kan ka kɛ n'o ye ɲɛta ye ka ɲɛsin sɛnɛ ma u kɔni bɛ k'o laɲini an bɛ dugawu kɛ u bɛ ka fɛn minnu laɲini ala k'a sɔrɔ n'i ye kulu in jateminɛ n'o ye gopɔn ye office du Niger ɲɔnɔ Masina min ye office de riz ye Segu Bangineda office Moyeni Bani Sangaw fɛ yen ka taa se Selenge office dɔw nataw kɔnɔ k'u kɛlen bɛ ka wele bila Moti marabolo kɔnɔ na cikɛla minnu bɛ kɛnɛya malo sɛnɛ na olu bɛna i ka dɔn k'a fɔ u yɛrɛ sɔrɔ ni ala sɔnna ma kulu in kɔnɔna na u n'i ka dɔn k'a fɔ u ka lafasali tɔnw n'o ye syndicat ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Sɛgidagon ka taa se Sakiripɔn ani Siagiri ka se Faranfasiso ma ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ i ka dɔn k'a fɔ fara ɲɔgɔn kan in na o ka nin wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ u bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na cikɛ yɛrɛ ka se ka don bala nin kulu min bɛ yen ni nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye nin bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ kulu kelen kɔnɔna na u bɛ ɲini na jamana ɲɛmaaw fɛ ni ala sɔnna ma kumaɲɔgɔnw bɛ sen na bɛn m'a kɛ fɛn o fɛn kan ni ala sɔnna don nataw kɔnɔna na u kunnafoniw bɛna di a ko ɲɛminɛnen bɛ délégué général min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye Sama Yatara ka taa se délégué général kɔrɔ min bɛ yen i n'ale de bɛ balola office kɔnɔna na Ablaye Ndaw ninnu bɛɛ lajɛlen ka fara maaba caman kɛ u bɛ taama in na taama in tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ cikɛlaw bɛ se ka wasa cogo min na o y'a kunba de an bɛ dugawu kɛ u ka nin fara ɲɔgɔn kan in k'a caya sanko cikɛlaw ka bolokofɛtɔfɛnya ka se k'o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ u bɛ wulikajɔ min na ala ka wulikajɔ kɛ sababa ye sanko cikɛlaw bɛ se ka lafiya n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ
anga jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya o kɔnɔna na surasilaka minnu n'o ye MINUSMA maaw ye Allemagne jamana olu y'a yira k'a fɔ k'olu ka surasilakaw kɔni an bɛna don sankura min kɔnɔna na 2023 kɔnɔna na k'olu ka surasiw 1400 o de bɛ Mali kɔnɔna la yan k'u bɛna segin ka t'u ka jamana kan wa jamana wɔɔrɔ wɛrɛ olu bɛna yɛlɛ kɔni o hakililaw ta u ka surasiw bɛna segin ka bɔ an ka jamana kan o baara minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o kumaw bɛ sen na bi CNT kɔnɔna na Amadu Mayiga ale b'a hakilila de nin baara min bɛ yen n'a fɔra ko nin bɛna kɛ e hakilila ye mun y'a la an ka lamɛn. An tun tɛ taa nin kɔ koyi ka d'a kan ninnu nana an ka jamana kɔnɔ a bɛ presque san 10 bɔ nin wagati in na u tun nana ka dɛmɛ de lasa ma yaasa banbagaci wale tigilamɔgɔw ka cɛnni man ka jamana kɔnɔ ka se k'an dɛmɛ k'o bɔ yen nka n'u ka cɛsiri bɛɛ an b'a ye k'a fɔ ni fɛn ma fara gɛlɛya kan fɛn ma bɔ a la ayiwa gɛlɛya tɔ yɛrɛ nana warakata an ka jamana cɛmancɛ yan fan fɛ o hukumu kɔnɔna la bi an b'a dɔn k'a fɔ maa minnu b'an ka jamana yɛrɛ mara kunna olu ye kɛlɛkɛcɛw ye kɛlɛkɛcɛ minnu ye kɛlɛ kɛ jamana in fan 14 fɛ bi bi na président mun b'an kunna a ka stratégie kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ malidenw bi bi na maa si tɛ se ka taa kuma Mali tɔgɔ la kuma fɔ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ bi ni maa o maa bɛ fɛ ka na Mali dɛmɛ kuma ɲɔgɔnya la aw bɛ na an ni Mali de bɛ kuma an ni ɲɔgɔn cɛ da ni da o sababuya de la sa an b'a ye k'a fɔ jamana caman bɛ yen nɔ qui sont hostiles à ça olu bɛ fɛ toujours Faransi jamana o de ka kɛ olu donda ye o de ka kɛ olu kumada ye ka d'a kan nanzaraw caman bolo ayiwa Faransi de bɛ Mali dɔn ni nanzara jamana caman ye donc o tɛ an ka jamana marabaaw ka mirinata ye donc nin man bali an na k'a fɔ diɲɛ jamana bolofaraba min bɛ yen nɔ n'o ye Nations Unies ye olu ka kɛlɛkɛden minnu b'an fɛ n'i ye diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ alimanw k'a fɔ k'u b'u ka surasiw bɔ a la nin ye dɔ de ye halisa ka yira n na k'a fɔ an bɛ cɛsiri la nin ye an yɛrɛ bolo an ka mirinata ye ka d'a kan nin b'a to halisa an yɛrɛ b'an ka forcew déployer terrain kan an se ye mun ye an bɛ n'o de yira terrain kan nin wagati in na ka kɛ fura ye sa ka malidenw yɛrɛ wele halisa u k'u hakili fɛɛrɛ donc anw bolo nin tɛna kɛ gɛlɛyaba ye an ka jamana ma a bɛ se ka kɛ sababuya ye dɔrɔn ka réorganisation dɔw las'an ma a bɛ kɛ sababuya ye musaka bɔta bɛ caya halisa ka se ka u bɛ jɔ yɔrɔ min na k'o yɔrɔ lakana k'o jɔyɔrɔ nɔrɔ bila nka ni ala ni kira sɔnna ma an bɛna wuli o cɛsiri ni o wulikajɔw kɛ wa an dalen b'an ka jamana ɲɛmaaw la wa an b'a ɲini k'a fɔ nin ye sira ye an ka se k'an ka souveraineté sɔrɔ sur le plan sécuritaire. K'a ladɔn k'a fɔ ni tun ye Amadu Mayiga ye CNT kɔnɔna na u y'a fɔ cogo min na fɛn min da kɛra ka jamana na yarabi ala k'a kɛ ten n'an bɔra ye jariwala tigilamaw kɛrɛnkɛrɛnnena u bɛ ka marifa ta kabini sangajan yɔrɔ caman bɛ yen ka se ka yira k'a fɔ olu kɔni n'an ma don anw ka bɛnkan da fɛ aw tɛ lafiya hali bi an bɛ fɛn min fɔ lakɛnɛbaw u bɛ wulikajɔ min na belebeleba ka fara kan dɛ yɔrɔ caman bɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko f'olu ka bɛnkan ta de maaw dɛsɛra yɔrɔ caman na ka tila ka bɛnkan ta an bɛ fɛn min fɔ hali bi yɔrɔ dɔw bɛ olu y'a yira k'a fɔ olu kɔni bɛ sa u ti Mali bila fiyewu u ti bɛnkan ta olu yɛrɛ fɛ ka bɛnkan ta k'a fɔ ko jamana kɔni dalen bɛ sariya mun k'e bɛ b'o sariya kɔfɛ ka sariya wɛrɛ ta k'o ye faso janfa de o hakilila bɛ yɔrɔ caman na bi u bɛ ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin olu ma n'o dɔ ye lotan b'o la tongolongora b'o la ka taa se yɔrɔ caman ma bi minnu dɔw bɛ yen n'olu ye bɛnkan yɛrɛ ta u dɛsɛlen k'a fɔ hali bi u ka dɔ fara lakana kan ka se ka feere giriya kosɛbɛ min ye yekurakaw fɛ yen u bɛ wulikajɔ la kunna sirunna maa dɔ minɛ ka taa n'u tilala k'o labila k'u bɛ fɛn min fɔ yekuraninw ma bɛnkan ta k'i ka dɔn ko lafiya kɔni k'a ti don k'o ye kabako de wulikajɔw bɛ sen na hali bi u ka dɔ fara lakanabaw u ka wulikajɔ min bɛ sen na ka belebeleba fara kan ni bɛɛ ye bɛnkan ta a bɛ kɛ sababu ye ka lagosi ni ka ɲɛsin sigidaw ma an bɛ dugawu kɛ ala kana s'o ma wa fɛn bɛ yen n'o bɛ fɔ tugunikurakaw fɛ k'olu tun bɛ lajɛrɛ la lajɛrɛ kun tɛ dɔ yɛrɛ k'u k'u da de an bɛ fɛn min fɔ ni ka file fiyɛw la ni da de na gɛlɛya caman bɛ yen ne kunkolo bɛ n dimi u bɛ b'u yɛrɛ da ka fɔ de ka fɛn min fɔ foyi kana sira ye sira min bɛ yen n'u bɛ dɛsɛ u ka nin kana nkalonda ma la nka ni fɛn min kɛra o k'o kunnafoni di n'u yɛrɛ dama n'u y'u nɛgɛ k'u fɔ ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u kana kunnafoniw di a bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya se sigida ma an bɛ dugawu kɛ ala kana s'o ma an bɛ fɛn min fɔ su ni tile ni gɛlɛya y'an sɔrɔ an bɛ wele bila de ko an ka jamana maa ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnena lakanabaa olu de bɛ a kama olu de y'an lakanabaaw ye olu de bɛ se olu de y'a kalanw kɛ minɛnw b'olu de bolo ni gɛlɛya y'an sɔrɔ ka wele bila u ma kɔni wajibalen don an kan an ka kunnafoniw cari bonya kɔnɔna na ka se ka yira k'a fɔ an bɛ fɛ an ka lakana o kɔni maa tɛ se ka maa balo la an ka jamana kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka jamana ni k'a lakana n'an bɔra yen an b'a ladɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na premier ministre nɔnabila n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ colonel Abdoulaye Mayiga ale n'i ka dɔn k'a fɔ jagokɛlaw ye ɲɔgɔn ye mun ni mun de bɛ se ka kɛ ani bi gɛlɛya minnu b'an ka jamana kɔnɔ na u jɔyɔrɔ ye mun de ye o sen fɛ Modibo Keyita ale kumana k'a dɔn k'a fɔ jagoko kan ka se ka laban ni sɛnɛko yɛrɛ ye an ka lamɛn. Ni sukaro don o source o bɛ marché mondial de kan mɔgɔ si tɛ se ka galon tigɛ sukaro prix kan i tɛ se ka galon tigɛ malo prix kan il suffit seulement i ka internet taper dɔrɔn i bɛ réalité ye n'o bɔra yen n'an sera port la fɛɛrɛw de bɛ k'a la ka na fo Mali kɔnɔ o bɛɛ jate b'olu yɛrɛ bolo olu ye DNCC olu ka baara de don f'olu fana ka dan anw na
an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka prix ɲuman sigi an yɛrɛ tɛ tɔnɔ ko la walayi bilayi an bɛ yɔrɔ min na sisan an yɛrɛ mako yɛrɛ tɛ tɔnɔ la mais ni commerçant fɛnɛ perdira wari la o kɔni o cɛ man ɲi gouvernement a ye kɛlɛkɛminɛnw san cogo min an y'a ye a ye taa ofisi la a ka taa sɛnɛ kɛ ten a ka dugukolo de dilan hali ni dugukolo hectare 1,000,000 n'i ye dugukolo hectare 1,000,000 dilan o kɔrɔ ko maliyɛn 15 pilasi de bɛ bila o la ka baara kɛ ka fantanya kɛlɛ n'i ye dugukolo hectare 1,000,000 dilan o kɔrɔ k'an ka baganw tɛ kɔngɔ tuguni fiyewu n'i ye dugukolo hectare 1,000,000 dilan a bɛ komi i ye 6 millions de tonnes i y'o de dilan Mali kɔnɔ importation bɛ dabila don o don an ka kɛ sapeur pompier o bɛ dabila n'o kɛra engrais-tigiw bɛ na ni min ye o bɛ multiplier par 20 n'o kɛra machine baw bɛ créer jamana kɔnɔ intérêt bɛ bonya o ye économie de créer tant qu'an ma so yɔrɔ ma a ka gɛlɛn. An balodan k'a fɔ ni tun ye Modibo Keyita ni tun ye kan ye o ni fanga ɲɛma ka lajɛrɛ kɔnɔna na fɛn bɛ yen n'o bɛ fɔ dugukolo kɔni ale firikita yɛlɛmani bɛɛ bɛ ka nin fɔ nka n'i ye jateminɛ an ka jamana dɛsɛbaatɔ sɛgɛnbaatɔ min ye kɛrɛfɛden yɛrɛ ye kulu si to ye ka tɛmɛ i ka dɔn k'a fɔ cikɛlaw ka k'a sɔrɔ jamana cikɛla ma yakuba yɔrɔ yɔrɔ gɛlɛya bɛ yen sɔrɔ cikɛlaw sumasiko dugukolo hali nɔgɔ min kan ka k'o la a si tɛ sɔrɔ a kuma na wa i ka dɔn gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen dɔ cikɛla b'o kɛ a ka suma yɛrɛ min n'a b'o nɔfɛ marifatigiw bɛ tila ka don n'o cɛ yɔrɔ caman na ka tila k'a fɔ an bɛɛ bɛ kule la ko sɔngɔ ka nɔgɔya k'a sɔrɔ wulikɛjɔw bɛ kɛ jamana de fanba kan ka wulikɛjɔ kɛ nin b'a la ka kɛ an balimaw la yan fɛ an b'a fɛ hali bi jamana ka wulikɛjɔ kɛ u bɛna ka se ka dɔ fara kan i tɛ maa si ye n'i ko mɔgɔw ka bɔ bi ka taama ko gɛlɛya bɛ cikɛlaw kan malo jenina walima cikɛlaw ka dugu bɛ ka minɛ i tɛ maa si o bɔli la nka n'a fɔra ka ban ko sarakisɛ dɔ taara dama min bɛ dangari politiki sira walima sira wɛrɛ i bɛ bɛɛ lajɛlen kɛnɛ ma fo nin de kɛ dɔ cikɛ kana ɲɛfɛ ni cikɛ nana ɲɛfɛ jamana in gɛlɛya kɔni fu bɛ sira dan na ni an bɛɛ lajɛlen dun ka fa sabati an balada k'a fɔ nɔngɔnkolo gɛlɛya de bɔ kɔnɔw la ni dun ka fa sabatira ɲinifɛn caman bɛ yen olu bɛ siraw ka da o kan an bɛ dugawu kɛ ala ka tɛnɛ ni ka yakubaya n'an bɔra ye jɛnɛ marabolo kɔnɔ na olu ye wulikɛjɔba kɛ ka se ka taa i ka dɔn k'a fɔ kuranɛkalan dɔ kɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ k'u ye kuranɛkalan min kɛ ka kɛ yɔrɔ la yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen sanko jamana basigi lafiya kama dogokalan min kɛra min i ka dɔn k'a fɔ a ko ɲɛma dɔ n'o ye Ibrahim Jariso ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn duwawu duwawu kɛra nin yɔrɔ in na ani kɛnɛ min an y'a fɛngɛ kirabata kɛnɛ nin duwawu bɛ minɛ a bɛɛ lajɛlen na an filɛ kaburu de la an bɛ mɔgɔ ɲumanw kaburu de la olu a dɔw dara yan sisan a bɛ san 700 bɔ a dɔw ta yɛrɛ ka ca o ye u ka ɲumanya baara kama o yɔrɔ kosɔn an filɛ ka n'a jɔ u kan ka ziyara k'u ye o kuma maa o maa bɛ baara ɲuman kɛ i k'a dɔn k'a fɔ i tɛ sa dɛ i bɛ soma yɛlɛmɛ i tɛ sa parce que n'o tɛ mɔgɔ bɛ sa ka n'a sɔrɔ i ni ma bɔ i la n'i ma kɛ mɔgɔ ɲuman ye i jɔlen i bɛna sɔrɔ i ma sa mɛ n'i ma bɔ i la a bɛna sɔrɔ i ye su de ye o kuma an bɛ yɔrɔ min na mɔgɔ barikamaw de bɛ yan ayiwa an ka jamana in fana an bɛ duwawu kɛ jamana in ala ka bɛn don jamana in kɔnɔ an bɛ siran fɛn o fɛn ye yarabi ala k'an tan ka bɔ a ma masiba minnu b'a la yarabi ala k'a ban pewu ala k'a ban pewu a ban sababu bɛ bɔ fan o fan fɛ Allahu Taala de b'o dɔn ala k'a ban mɛ ni masiba in n'a sɔrɔ an ka jurumu de don donc ni n'a ɲɔgɔn an bɛ Allahu Taala deli ala k'an ka jurumuw yafa ni tun ye jɛnɛkaw kan ye Ibrahim Jariso a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ dugawu minnu kɛra jamana in ye yarabi ala ka dugawu minɛ jamana in k'a bila basigi sira kan n'an bɔra ye mais i ka dɔn k'a fɔ an ka jago ɲɛmaaw kɛrɛnna i ka dɔn k'a fɔ olu dɔw kɔni bɛ sariya bolo kan nin waati in na ne y'o Isu Batili ni maa dɔw olu bɛ sariya ka bolo kan nka ko siga kelen b'u la ko miliyari tan bɔɲɔngo ko a na kɛ taacogo dɔw bɛ o ko la o de kama u welela sariya ka bolo kan n'i y'a sɔrɔ u minɛnen bɛ fɔlɔ yaasa ka na pɛrɛtigɛ d'a ma baara min bɔlen filɛ ka kɛ min ye kiiri tigilamaw ye kɛrɛnnen na olu kɛ i ka dɔn k'a fɔ mɔgɔ dɔ n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Musa Idrissa Gindo ale ye kiiritigɛla ale b'a ɲɛfɔ baara in kɛra jumɛn de kan an ka lamɛn avec wakati jan bɔ avec la transition Mali jɔlenba sen kan kɛlɛ la yuruguyurugu kɛlɛliko la n'a bɛ fɔ ma ko corruption y'a fɔ cogo min ni affaire min kun kan bɔra a bɛ tribunal la ka ban a tigilamɔgɔw minɛnen don k'u bila kaso la ni fɛn bɛ kaso la a ka gɛlɛn juge ka kuma kan mais an b'a ɲɛfɔ a tɛmɛna sira minnu fɛ yuruguyurugu kɛlɛli don nafoloba dɔ de tun bilala ko ka banaba min tun bɛ sen na n'an b'a fɔ ma ko covid-19 ko ka o kɛlɛ a bɛ fɔ miliyari 10 ɲɔgɔn bɔ o bilala chambre de commerce ka niveau la pour que u bɛ se ka maxiw ni geliw ni tulu minnu tun bɛ kɛ tigɛ la ani finikolon min tun bɛ bila nun na n'an b'a fɔ ma ko masque olu sanuw fɛn bɛɛ bon o de nana ni nin ye sɛgɛsɛgɛli kɛra an ka cɛsigiso dɔ fɛ n'an b'o wele ko vérificateur o de ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a jira k'a fɔ ko caman bɛ yen nɔ ni o faamuyanen tɛ dibi caman bɛ nafolo dunni cogoya la bon o rapport de taara k'a di n'o dira dɔrɔn progrès de bɛ
2016 président de la transition fana ka kɛlɛ fana ye corruption ko ye ani plan d'action fana gouvernement fana t'a la ani assise minnu kɛra olu bɛɛ ko k'a lajɛ ka yuruguyurugu kɛlɛ o bɛ na ni rapport bɔra mɔgɔ kan n'a sera procureur bɛ wuli ka o tigi magɛn o de kama Yusufu Bacili ani a ka secrétaire général ani a ka comptable n'o ye Cheikhmar Kamara ani Lamine n'olu bɛɛ minɛna ka mandat d'u kan n'olu bɛ fanga ka bolo kan ni wagati la o kuma de tun bɛ Bamakɔ tile fila na depuis mardi tɛmɛnen tigɛ dalen b'u kan u ka enquête bɛ ka poursuit k'a lajɛ ni mɔgɔ min nɔ b'a la Yusufu Bacili a n'a ka secrétaire général Cheikhmar Kamara ani a ka comptable Lamine Sako olu le nɔ minɛnen don o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'u nɔ b'a la enquête de bɛ n'o yira an na kama procédure de don bon maintenant an b'a fɔ o de ma ko présomption d'innocence parce que ni enquête daminɛna ka ban juge d'instruction kelen de b'a ka enquête kɛ san 3 de b'ale bolo k'a ka enquête kɛ ni y'o san 3 dafara n'a ma tila a b'a ordonnance ta ka san 3 wɛrɛ ɲini voilà o de kama ni a ko kɛra mɔgɔw k'u janto k'u hakili sigi k'a lamɛn nɔminɛni kɔrɔ tɛ k'i nɔ b'a la fo kiiri ka tigɛ k'a ban i ka sɔrɔ ka condamné. An balɔrɔ k'a fɔ ni tu ye Musa Gindo Kanye a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ fɛn min da kɛra an ka jamana na yarabi ka mali bila sira kan n'an bɔra ye min ye Somadugu nin waati laban ninnu na gɛlɛya dɔw carilen bɛ ka yira k'a fɔ min ye Dana Masagu ye n'o ye lakanajɛkulu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya dozolakaw k'u kɛlen bɛ ka dangari maaw la ka se ka taa maaw ka baganw cɛ o kuma min bɛ sen na Dana Masagu yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Somadugu olu ka kumalasela n'i y'a sɔrɔ ye Maliki Jongo ale b'an bolo nin waati na an ka yɛrɛ lamɛn. N tɔgɔ ye Maliki Jongo ye Dana Masagu kumalasela don ka bɔ Somadugu. Maliki Jongo an bɛ waati min ko bi kumaw cayalen bɛ Dana Masagu k'a ka wulikajɔw kɛlen bɛ ko ka se ka dangari mɔgɔw ka baganw na o kuma minnu bɛ ka fɔ a ko bɛ cogo di? Abila Kulubali kuma ninnu a caman bɛ yen n'i ma kuma ta a sun kɔrɔ a nkalon de ka ca dɔgɔnɔ jamana kan an ka bagan bɛɛ cɛra donc anw bɔra ka taa dugu dɔ bɛ yen ko Ɲanangali anw taara an ni terroriste ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ye an ka baganw bɔsi u bolo bagan ninnu nanen an ko dɔgɔnɔ bɛ yen madama i ka bagan bɛ yen i ka n'a filɛ Singamakaw ka bagan caman yera a kɔnɔ olu y'u ka bagan ta Kakolikaw ka bagan yera a kɔnɔ olu y'olu ka bagan ta Bundagakaw ka bagan u nana u taara n'u ka bagan olu y'u ka bagan ta Bara Seku Sala waati dɔn an kun y'a kunnafoni di u nana bɛn u kan ka taa n'u ka bagan ye Seku Sala denw ka bagan yɛrɛ Seku Sala mɔdenw an y'olu wele u ka n'u ɲɛ da u ka bagan kan u nana u ka bagan caman de ye bagan ninnu na u don fo mɔgɔ Seku Sala ka maaɲumanya i hakili jiginna la a bɛɛ lajɛlen ɲɛji bɔra o kɔfɛ Budikaw nana k'u ka bagan sɔrɔ u nana poli an ka kamalen dɔ a taara bagan gɛnna u nana ka taa ni ale ka bagan ye fɔlɔ ka sɔrɔ ka mugu ci a la an Dana Masagu ye mugu ci mankan mɛn an ka sɔrɔ ka bɔ u taara ni bagan ye anw fana y'an ka su ta ka na an ka su don bon o kamalen ka bagan caman de sɔrɔla nin bagan kulu ni cɛla mais a ka bagan dɔw fana o sɔrɔla Falajɛ garabali la Abdulaye Kulubali a ko kɔni y'an kamana gan n'i y'a jate minɛ Ɲɔnɔ mara la ka na se Jɛnɛ mara la ka na se anw dɔgɔnɔw fɛ o bagan ma taa sanfɛ a ma jigin dugukolo jukɔrɔ an ka bagan bɛɛ taara mɔgɔ minnu bi taa ni an ka bagan ye ni an taara an ka bagan de nɔfɛ an olu bi ɲɔgɔn sɔrɔ mugu de la mais olu ka kuma laselaw de bɛ yen olu bi kɔn ka bɔ anw ɲɛ bari kumakɛla tɛ anw bolo ne min yɛrɛ filɛ nin ye ne ye kɛlɛkɛla de ye Abdulaye Kulubali ba degene de bi tiɲɛni kɛ n'o tɛ anw ka baara kun tɛ kuma ye nkalon modèle bɛɛ bi d'an kan ni anw ɲɛ an ka bagan sɔrɔ o jɛkulu kelenw de bɛ bɔ olu b'a fɔ ko bagan ye olu ka baganw de ye olu ka jate la u ye an ka bagan tigɛ o bagan man kan ka kɛ anw ta ye bilen o bagan ye olu ta de ni aw taara o bagan nɔfɛ o bɛ kulekan bɔ ko o bagan ye olu ta de olu b'a fɛ de ko mɔgɔ bɛ ka anw Dana Masagu kɛlɛ walama dɔgɔnɔ ni bamanan min bɛ ka anw kɛlɛ dɔrɔn ko o ka fɔ terroriste de dɔrɔn a ka bila ten tɔgɔ kana fɔ an t'a fɔ fila bɛɛ ye terroriste ye hɔrɔn bɛ yen walahi fila dugutigi b'an fɛ yan Abdulaye Kulubali ni a ma diya maa min ye i bɛ na a fila dugutigi wa a bɛ dɔgɔnɔw de kunna fila bagan gɛnnaw b'an fɛ yan Abdulaye Kulubali Dana Masagu tɛ fila bɛɛ kɛlɛ dɛ mais nkalon modèle bɛɛ bɛ da anw kan mais duguba kɔnɔ mɔgɔw de t'a kalama n'o tɛ k'a fɔ donsow tɛ kɛlɛ kɛ da mɔnzɔn ka waati donsow de ye kɛlɛ kɛ yan Tobo Wɛlɛkɛmu ka waati donsow de ye kɛlɛ kɛ depuis o kɛlɛw tɛmɛna donso ma kɛlɛ kɛ dɛ mais n'i bagara u ma i bɛ n'u jɔlen sɔrɔ e kana tigilamɔgɔ bɛ an ka zone na Abdulaye Kulubali u y'a bɛɛ gɛn ka bɔ ka sɔrɔ k'o ɲɛsin anw ma bilahi n'i nana dɔgɔnɔ jamana kan fɔlɔ anw kun b'a fɔ ni fulakɛ ye karisa ka bagan gɛnna di mais bi n'i sera dɔgɔnɔ jamana kan n'i sera bamanan na o bagan bɛɛ taara o bolo mais anw segira an ka bagan de nɔfɛ Abdulaye Kulubali ko bagan in kɛra olu ta ye bisa ka ban mankan bɛɛ de filɛ nin ye n'o tɛ an ma bagan mɔgɔ ma anw bɛ sigi an ka dugu de la diɲɛ don o don e b'a mɛn an ka dugu de attaqué la an ka dugu de attaqué la Abdulaye Kulubali bilahi an tɛ bɔ ka taa maa attaqué ni tɔɔrɔ tɛ filɛ an ɲanina anw tɔɔrɔ la anw degunna mais komi kadiri tɛ anw bolo o de ye anw ka ko gɛlɛya Abdulaye Kulubali
Abdel Kulibali fo saya walama anni ambanga baga taro do antanga baga tu Abdel Kulibali ma mi fo kurman ni jene mara kana se pay do gona ya Abdel Kulibali antlo bala ko me o mi jaaju i kulile ka dese o kuma jamana tarami karamo tarami me muna kuma me bi anga baga kilin me ambi ka seba ya soro ka fo ambanga baga récupérer me o ke ku kelon di ka wuri ka fo o ka baga fo mo bi so mi ba fa ali ba sienda akan anga baga no fe kele ka ba di pochen de la aka to o bulu an fana ko anta twinde Abdel Kulibali mangam do o de no fe ay baga munu soro ka nanu e baga nanu mi se baga joli nyono ma ay baga munu soro abisa bakilina antara terroriste nunu ka daga yoro yere bi an bora ka tayindi an ori yo nyogo soro mudu yere dila komi olu ka mogo a nyana ma ye terroriste a su o ye baga ngina no te an ye nyogo soro de kele yere bilili ka soro ka baga munu bo an mogo munu fagara o baga de ni me no o nana fo ko nyakungo ka baga do o kuma o nyakungo ko de ka an faga ka tan an baga yiwaja o bisa ka tuudi Abdel Kulibali an baga yoro donendo ka tamni banjagara la kana se fo an fe suma dubiya ci wuce ka baga yira be tari ka baga nofe mais ni jakulu do willa ka fo ko olu ka baga do Abdel Kulibali ja olu de bi ka an faga o bi se ka an kolo ka an ga baga ko o taye ya olu bo kono wa bo sangoni kele bi ka ta pusho mina an na do sisa ni ne kuma na min gran pays do na dana ambassade la banyagara na lamini be kala turu o kan o de ke ambalonan ka fo ni tuye maliki jongo kanye aya foto na femi da karanga jamana benyo yani kilinga ala ko sabati nambora ye DNCC ministry sombe no ka baranya stebe jako ere yakwalima uluni kado ka fo mi ye jago kela ka tase kuna fundla mo nyongo ye sinfe bara munu mese na udasi roma DNCC bugadel dumbia ale ba nyefanye bara membese na ufe angalame munga ngake ni geleya in gouvernement silente ka fo ko kambe ka lafia gouvernement nga la ini toujours ko mi se ka nogoya alibi na nogoyara kofe malion ka santi na gelera kofe ka koke mi se ka to a geleya be resenti nogoya la donc au delà le fla na ya yi ka fo gouvernement ko malgré que ni fembe atisi ya ko krefe a commission interministérielle sigi mi mena ka ko anticiper geleya kuraw parce que dien te baski ina fo am aklibe ala togomina si un ba ira ka fo ko dien re baskili ama damine folo ere o kun kono na dien global no be bo donc en tant que aka kono de donc au delà plan d'action gouvernemental kera plan d'action do kera ni mo wakili la ka fo ko plan d'action te anya me ko plan d'action arrêté anya plan riposte min kera au plan riposte mena misali hakelen bivina ministre de l'économie et minfo mais c'est stratégique ni i sanctionné na mo mi sanctionné itene ka plan yere ka nyekoro ibe fega minke ore la au plan stratégique abe appliqué là maintenant pour ko renforcer commission sigira plan stratégique ni ato Conakry daelena au plan de riposte de ato Mauritanie daelena embargo konana au plan riposte de kama ministre tara urusila mbeda o droma mo mu ba fuko planter olu ma famuni bo o plan ne be renforcer la nini bara mu be ka ke shooting clé ambalonan ka foni tu bugadel ni tu ali kanye afratu ko nambe dugo ke alaka gelea ukasegolu frage nambura ye yere wolo olu ye kado ka fo franyo ngabake nganga bo tratado no yuka meeting ye ko borama o boli min kera masiri ko ate bo nyefo angalame mogo be ka janfa fa be mogo yana ko janfa foli de janfa ko ye no ka do ko janfa do ki pan janfa kuna ka bogo do janfa ke bagala o ri chie maite do na ma kuma fo dan fait se ka kuma jamane ngono ka timangan clé kono do ko kono pas moins de 14 émissions ni foli do nga chabi fo li lonia lo longo be ma kelengelen bela mais mogo nu fun faraku nyogon kan ko a donner ko fe a folen ko fe ko ka glan kuma inte kwa ka glane donc yera wolo sigira ka glane mun ko yera ma ko lu ka glane amado go mo shila afura ka fo ko fanga mina mi kala cannabis ko fanga intalendo tajila jangoro de bala bana ko ka bana furake o bana furakeli kuma onana wolo bi an sigi min ke pale kono ko mo kanu ka dugun fo dogo ko kudu tay antara kulukuro ko ala yan son san sabala an ka ton kono na kamita ala barika da ka akila kurata doko ko yefene kuduta e sisan fanga mi lam ko la kana ko o fanga yere daga kono bikati kamta fara ɲɔgɔn kan o fara ɲɔgɔn kan ko ka yira ka fɔ ko a fɔra ibe kare ka kana to maludon ka fara ko ni maludon fara la ko foyi tiɲɛ sɔrɔ bilen bɛɛ ni kuma min fɔ n'a y'a fɔ vichère ko la bɛɛ ni b'a dɔn kumina y'a fɔ a ye min ka gɛrɛfu caman o kuma tara k'o fɔ la k'o gɛrɛfu bali a kana tiɲɛ kan maa caman bɛ muruti e n'u ka muruti u bɛna yan an bɛ se ka min k'a la an b'o k'a la pour que murutili ka jɔ
mais n'a fɔra o wagati kelen an bɛ ka mɔgɔ la sabali kan ka ɲɛsin faso ma ko bɛɛ lajɛlen ka dɔndɔni bila i ta la donc an bɛ donnin minɛ i ko bi diɲɛmɔgɔ bɛ k'an lajɛ o ye diɲɛmɔgɔ jumɛn est-ce que fanga min b'an kunna fanga ni jamanakɔnɔdenw bɛna taa a narimoni wa fanga k'o kɛ fanga k'a ɲini komi an bɛ ka mɔgɔ ka publication ye ko Hashimi k'a lajɛ ani jamanakɔnɔdenw ka bɛn a la ni jamanakɔnɔdenw bɛnna a la k'o bɛ kɛ komi nafa tɛ ka kɛ mais ni jamanakɔnɔdenw ma bɛn a la kasiko bila a la révision constitutionnelle ko bɛna bila zone tɛna minɛ baara tɛna créer sɔrɔ tɛna kɛ o laban ye min ye ne bɛ bɔ kuma na ala k'an kisi. an balodan k'a fɔ nin tun ye yɛrɛwolo Siri Kuyate nin tun y'ale kan ye a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ fɛn min bɛ yen n'o ye bɛnɲɔgɔn ye an ka jamana kɔnɔ na basigi lafiya la k'o sabati n'an bɔra ye waati kɛrɛnkɛrɛnlen k'o ta kɛrɛnkɛrɛnnena kɛnɛya kama o baara min sigira sen kan Amadu ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. nin kɛnɛ mun sigilen filɛ ka kalo kelen ta k'a fɔ k'o ye kɛnɛya kalo ye pour que kunnafoni bɛ se ka jɛnsɛn jamana kɔnɔ cogo min kɛnɛya bɛ se ka ɲɛfɔ jamanadenw ye cogo min na jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka gɛrɛ kɛnɛya baara la cogo min na o ye anw nimisi wasako de ye nin bɛ belebeleba de fara jamanadenw ka faamuyali kan sabula n'an ye kalo kelen mumɛ bɛɛ ta k'a fɔ bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa a kɔnɔ gouvernement ka jɔyɔrɔ fa société civile ka jɔyɔrɔ fa je pense que an bɛ se ka nɔ caman bɔ a ko la. an balodan k'a fɔ ni tun Amadu kan ye nin baara min filɛ n'i y'a sɔrɔ n'o taara kɛnɛya tigilamaw la o kɔfɛ minisiri yɛrɛ min bɛ yen n'o ye kɛnɛya minisiri ye Dominatu ale b'a ka nisɔndiya jira baara in sen fɛ an ka lamɛn. président de la transition ko anw ma ko n'an bɛ fɛn o fɛn mun kɛ an ka adamaden lajɛ adamaden ka hɛrɛ bɛ mun na jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ bɛ mun na an ko o de kɛ donc o da ale ka miirina de nana ni nin ye an ka nin kɛnɛ in sigi ka kunnafoni ɲɛnama di jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma yaasa u bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogo jumɛn lafiya la yaasa an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de n bɛ misaliya ta saniya kan sisan kɛnɛya tɛ taa saniya kɔ n'i k'i bɛ kuma saniya kan sisan a tɛ kɛ i b'a fɔ kɛnɛya baarakɛlaw dɔrɔn ka baara de don mais bɛɛ lajɛlen de kan ka baara kɛ saniya kɔnɔna la yaasa bɛɛ bɛ kɛnɛya sɔrɔ cogo min na donc o ye misaliya kelen dɔrɔn de ye donc an bɛɛ lajɛlen ani jamana kɔnɔdenw an bɛ kuma donc minnu bɛ na an dɛmɛ nin moyen na an bɛna kunnafoni caman di mɔgɔw ma yaasa faamuyali ko ɲuman bɛ sɔrɔ baara dɔw la kɛnɛya fana bɛ se ka nɔgɔya cogo jumɛn jamana kɔnɔdenw ma ani gɛlɛya mun bɛna adamadenya kɔnɔna la olu bɛ se ka kunbɛn cogo min na o cakɛdaw b'an bolo an ka jamana kɔnɔ yan nɔ. an balodan k'a fɔ ni tun ye minisiri kan ye Dominatu a fɔra cogo min na yarabiya la waati min dalen bɛ ala ka waati ni ka bila kɛnɛya o badabada minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye caravane dɔ kɛnɛ n'o ye wulikajɔba dɔ ye o sigira sen kan sɛnɛko yɛrɛ sango bi sɛnɛ bɛ se ka yakubaya cogo min na o kɛra i ka dɔn ka fara ɲɔgɔn kan in sababu ye u ye kunnafonidi kɛ ko ɲɛmaa ye Abdulayi Kureshi ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. an ka lajɛ tun bɛ fɛn min ka bi an bɛ se k'a fɔ bakuruba la ko kunnafonidi de tun don an bɛ baaraba minnu kɛla ani yɛlɛma minnu bɛ ka don malosɛnɛ kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se malosɛnɛ cogow ma minnu tɛ dankari sigida la ani jamana ka dunkafa yɛrɛ bɛ se ka sabati malosɛnɛ ko la cogoya min na ani malo sanni feere ko fo ka taa se malidenw yɛrɛ bɛ se ka mali malo sɔrɔ nɔgɔya la cogo di donc an ka kɔrɔfɔw bolilo de kan o de kama an ye wele bila fɛn min ye kunnafonidilaw ye ale ni jamana yɛrɛ dumunikɛlaw ani magoɲininaw ka tɔnba olu ka ɲɛmɔgɔw ye karavani ye tagama ye min bɛ don an ka baarabaw kɔnɔ baara minnu bɛ na kunnafonidi ni tɔn yɛrɛ lakodɔnni duguma o siraw fɛ ka d'a kan an b'ale kɛ san o san k'an kɔn don belebeleba saba ɲɛ n'an b'a fɔ ma ko malo don o tagama in san o san an bɛ région dɔ ta ka malosɛnɛyɔrɔ dɔw ta a la ka jigin ka taa duguma an ka conseil d'administration ɲina san 2022 u ye Kayi région de sugandi Kayi région ye région ye min ni sɛnɛ a kɛcogo yɔrɔ ɲumanbaw bɛ yen mais malo sɛnɛ ma yiriwa kosɛbɛ donc o de kama an ye sira ta an bɛna taa Kayi ka se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ni kolatigɛbagaw ye ani marakɛbagaw n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Bafulabe yen yɔrɔ min na ni jitɔn yɔrɔw dilannen don ka yɔrɔw dilan ma ɲina Bafulabe fo ka taa se Manantali ma n'an bɔra yen an bɛna Kaɲagayan fan fɛ Yelimane ale ye dugu ye min ni malo sɛnɛ bɛ ka fanga sɔrɔ a fana kɔnɔ dɔɔni an bɛ se ka to malo sɛnɛ cogow la ani ni ji tora ka wɔlɔ sɛnɛ minnu bɛ kɛ ni o tɛ yɔrɔ tɔw la an b'olu fana lajɛ n'an bɔra yen nɔ an bɛna Kita fɛn min ye fala kɔnɔnaw ye olu ka ca yen kosɛbɛ mais yɔrɔ dilannenw man ca malo sɛnɛ bɛ ka ba sɔrɔ yen fana dɔɔni an n'o malo sɛnɛlaw ani o ɲɛmɔgɔw bɛna kuma donc baara ninnu kɔnɔna na kunnafoni minnu bɛ sanfɛ ani kuntilennaba minnu bɛ Mali jamana bolo anw bɛ jigin n'o de ye duguma o kuma an bɛ kunnafoni min fana bɛ an ka tɔndenw bolo duguma ani gɛlɛya minnu b'u kan ani laɲini minnu b'u fɛ an bɛ yɛlɛ n'o de ye sanfɛ n'an nana ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ kalo tile 29
kɔnɔntɔ o b'a sɔrɔ an ye tile 8 kɛ taama na an b'o kunnafoniw de gungun n'o ɲɛɲɛ bɔ ka hakilina kumaba minnu b'a kɔnɔ k'o fara ɲɔgɔn kan an bɛ sɔrɔ ka t'o lase kɛnɛ kan min bɛ wele ko malo don o don kolatigɛbaga fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ maloko hukumu kan olu bɛɛ b'o kɛnɛ kan donc an n'olu b'o kunnafoniw lase karawani ye nin ye bakuruba la donc san o san an b'a kɛ siɲɛ kelen. An balɔnna k'a fɔ ni tun ye Abdulayi Kureshi ka ye u y'a fɔ cogo min an bɛ dugawu kɛ ɲinifɛn ala k'o ka sɔrɔ fɛn n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ jɛkulu dɔ ye kɛra n'o ye association dɔ ye o sigilen bɛ bi ko ka lasaniyani k'o ta ka ɲɛsin anw ka kɛnɛyasobaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya kɛnɛyaso yɛrɛ ma jamana kɔnɔna na association in a sigikun ye mun ye ani munna u y'a sigi baara in yɛrɛ bɛ cogo di min y'a ko ɲɛmaa ye Mamadu Bawlo ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Hakilina mun y'an bila tɔn in sigili la parce que an y'a ye anw bɛ yen nɔ an dɔnnen tɛ an ka baara yɛrɛ dɔnnen tɛ fɔlɔ ni mɔgɔw nana dɔgɔtɔrɔso la u bɛ fɛn caman f'an ma parce que a sababu an ka baara dɔnnen tɛ ni fɛn dɔnna k'a nafa dɔn a bɛ se ka don ba la même temps laɲini min b'a la o bɛ se ka sabati o de kama an wulila k'an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn ɲini k'a daminɛ CSRF ka taa hôpitaliw la ani ASACO la pour que an bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dɔn cogoya min na fɔlɔ ɲɔgɔn dɔn kɔfɛ fɛn caman b'a la o de y'an bila ka tɔn in sigi komi a daminɛna Bamakɔ yan nɔ Bamakɔ bɛɛ b'a la ani Bamakɔ hôpital bɛɛ région fana na an bɛ Segu Sikaso ani Kayi ani Kita ani Nara an bɛ Kulukoro an bɛ Kati fana ani Kati CSRF ni hôpitaux bɛ nin région fɛn o fɛn la an bɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ la Mali kɔnɔ en même temps ni a CSRF an kɔni ma se cercle CSRF bɛɛ la mais an sera CSRF caman na minnu donna association in hakilina min y'an bila o la an ko dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ anw de ka baara ɲɛsinnen don saniya walew ma ani ka banabagatɔw ladon komi anw dɔnnen tɛ mun bɛna to an bɛ se ka dɔn an ka waleya kɛ waleya mun n'a bɛ ɲɛsin an ka baara yɛrɛ ma bi bi in na n'i dɔnna ni baara ye o de nafa ka bon n'i ka dɔn ni fɛn ɲini o kama an wulila k'an bɛ journée de salubrité in ta an k'a daminɛ n'o ye fɔlɔ n'an fanga sera k'an bila yɔrɔ min o hukumu kɔnɔna na ani sera minisiri ma a ka dɛmɛ kɔnɔna na ale y'an dɛmɛ kosɛbɛ ministre de la santé a n'a dɛmɛ jɛkulu u y'an dɛmɛ pour que baara in bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na a y'a jira nin y'ale yɛrɛ ka aminako a n'ale jɔrɔnako ye cogo di hôpitaliw bɛ se ka saniya ani CSRF ale yɛrɛ tun bɛ ka moyen ɲini pour que bon jeune Gabriel Touré bɛ se ka saniya mais n'anw nana k'anw de y'a kɛbaga an bɛ se k'a saniya ale tɛna taa yɔrɔ wɛrɛ bilen ale n'anw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o y'an bila an sera ka courage sɔrɔ ka fara minisiri kan pour que journée bɛ se ka labɛn cogoya min na. An balɔnna k'a fɔ ni tun ye Mamadu Bawlo ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na tɔn in sigikun ye min ye ka se ka ɲɛsigi min y'a sɔrɔ an ka kɛnɛyasow la u bɛ se ka kɛ cogo min na ka jɛya sabati ala ka kɛ ten n'an bɔra ye min ye transiti maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya olu kɔni farala ɲɔgɔn kan u ka fara ɲɔgɔn kan ba ka ɲɛfɔli kɛ gɛlɛya minnu donna an ka jamana kɔnɔ olu ka ɲɛɲini ye mun ye n'u b'a la ka mun de kɛ mun de bɛ ka kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ o ko kun kan a sen fɛ u da sera kuma caman ma bi gɛlɛya minnu bɛ sen na Sulemani Baba Traoré ale y'a ko ɲɛmaa ye kuma min fɔ o filɛ. Crise ɲɛ fɔlɔ kɛra Covid ye. Covid nana jamana bɛɛ y'i datugu yɛrɛ da la ka don ni gɛlɛya ɲɔgɔn fɛ yen nɔ. Baarada caman datugura parce que crise nana. O sababuya la transport yɛrɛ gansan fɔlɔ. I n'a fɔ conteneur kelen kun bɛ na 5 millions ɲɔgɔn. Maintenant crise nana a kɛra sababu ye conteneur bɛɛ taara yɛrɛ sɔrɔ Chine yan fɛ. Bon Chine tun fana datugulen don. Donc conteneur crise de nana o nana min kɛ donc o sababuya la bateau tun kan ka rotation min kɛ bateau tun tɛ se k'o kɛ donc a kɛra sababu ye fɛn min tun bɛ 5 millions ɲɔgɔn na a taara cɛya fo ka t'i yɛrɛ sɔrɔ fɔ 1 billion. A mana kɛ taji la yɔrɔ o yɔrɔ dɔrɔn inflation bɛ wuli fa bɛɛ fɛ o inflation tun tɛ Afiriki kelen tɛ diɲɛ fa bɛɛ taara yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ gɛlɛya juguyara tuguni sisan ni diɲɛ bɛɛ ta kun ye gɛlɛya 2 ye embargo nana k'anw ka gɛlɛya kɛ 3 ye. I bɛ taa sɔrɔ jamana dɔw yɛrɛ kɔnɔ i bɛ taa minɛ min yɛrɛ ɲini o yɛrɛ de tɛ sɔrɔ jusqu'à Europe aujourd'hui dɔw min kɛ i bɛ taa sɔrɔ rayon kɔnɔ i tɛ tulu min bɛ kɛ ka tobili kɛ i t'a ye ɲɛ na farine t'i ye ɲɛ na o fɛnw de ka ca i tɛ min sɔrɔ Europe kɔnɔ bi nɔnɔ b'o cogo kelen don Maliens sera k'an ka économie ta parce que n'i yɛrɛ bɛ ka feere k'i yɛrɛ mɔgɔ i yɛrɛ b'a dɔn gɛlɛya min bɛ e yɛrɛ ka du kɔnɔ o gɛlɛya kelen bɛ mɔgɔw tɔw kan o de y'a to malgré que Covid problème nana malgré que guerre Ukraine nana o n'o kororɛ n'o ye ka taji sogo gɛlɛya malgré que embargo dara n kan ala sera ka fara an kan an n'an ka ɲɛmɔgɔw
parce que diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ni sigi ka fɔ bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ a bɛ fɛn fɛn kɛ solution bɛ sɔrɔ a la an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo la parce que n'an y'a ye ko gɛlɛya bɛ don fɛn fɛn na a kɛra Mali ye o a kɛra Mali kɔ ye o an bɛ wuli an bɛ taga ɲɔgɔn fɛ faut que maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ aujourd'hui a ka kɛ autorité ye o tant que u n'an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ taa nɔgɔya fan fɛ. An balona k'a fɔ ni tun ye Sulemani Baba Traoré ni tun y'ale kɛ u y'a fɔ cogo min na wulikɛjɔ minnu bɛ sen na n'o tɛ dɔ ye nɔgɔya ka sabati jamana kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛ ten n'an bɔra ye festival min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye i ka dɔn k'a fɔ Kure Male n'i y'a sɔrɔ o ye Laginɛ jamana o baara min bɛ kɛ Mali kɛrɛnkɛrɛnnenya a ko sigiba sen kan an ka jamana kɔnɔ na o ye Salif Keita ye ale da sera ma baara in kun ye fɛn jumɛn de ye an ka lamɛn. Comme il y a fait depuis festival Maguette, la plaine n'existe plus. Jeli furakɛra a bɛ cicatriser de. Baara min mana wuli don min na an b'a fɔ o don n ko jeli tɛ yen bilen mais jeli subara parce que vraiment an kan ka tiɲɛ fɔ Guinéens bɛ problème de sɔrɔ Mali fan fɛ n'u bɛna Mali la mais Maliens tɛ problème sɔrɔ n'u bɛ taa Laginɛ parce que an ko fa a kɛcogo la ni Laginɛ ka bɛ bɔ Laginɛ ka na Mali la u bɛ tɔɔrɔ dɔɔni an b'a ɲini Mali fɛ u k'o ɲɔgɔn sira fɛ u k'o ɲɔgɔn ko dabila Maliens don Laginɛ ka bɛɛ ye Malien de don Laginɛ ka tɛ Malien de don Malien fɛnɛ bɛ taa Laginɛ Malien tɛ Laginɛ ka de don an k'an jija o yɔrɔ kan kosɛbɛ an k'an jija o kan kosɛbɛ il faut que Mali ka volonté ta ka vraiment k'i yɛrɛ di comme Laginɛ ka b'a yɛrɛ di cogo min volonté politique k'u yɛrɛ di yɛrɛ de ko daminɛlen don fo ka taa min kɛ sa a tɛ dabila bilen Ala sɔn kira sɔn. Ni tun ye Salif Keita ni tun y'ale ka ɲɛ a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn bɛn jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ Ala k'o sabati n'an bɔra yan an bɛ taa jamana kɔ kan Mohamed Samake mun b'e bolo. An karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Burkina an b'a ladɔn k'a fɔ min ye lakanabaliya kɔni ko halisa fanga ka bɔ Burkinakaw fɛ yen dɔ fana ɲɛ tɛmɛnen na a yirala k'a fɔ min ye binganni wale kɛyɔrɔ sigiyɔrɔma 2 ye o kɔni kɛra Burkina jamana kɔni kɔnɔna la min kɛra sababu ye ka maa 14 ka olu bɛɛ lajɛlen kasaraw ni na wa n'i y'a ta k'a lajɛ ko maa ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu ye wulikajɔ kɛ ka taa fara kɛlɛkɛcɛw kan walasa ka jamana k'a bɔ bolo la. N'an bɔra an bɛ taa Laginɛ Conakry an b'a ladɔn k'a fɔ min ye Laginɛ camancɛ fanga maa ɲɛmaaw ye k'u bɛ wulikajɔ la nin waati in na bawo ko kabini jamanakuntigi kɔrɔ Alpha Conté ni ale ka fanga dafirila sa ko wulikajɔw bɛ sen na maa minnu ye jamana nafolo ka ŋanamu ko ka olu maaw wele walasa u bɛ se ka nafolo in ka sara cogo min na ni min ni kasɔrɔdogo ka o ka da o kan an bɛ don min na ko bi ko wulikajɔw kɔni kelen don ka se ka Laginɛ wari ale miliyari 53 ka taa se miliyɔn 500 ɲɔgɔnna ma ko o kɔni sɔrɔlen don ko nka ko ta bɛɛ dɛ ko halisa wulikajɔ bɛ to sen na cakɛda ba dɔ bɛ diɲɛ kɔnɔna la n'ale bɛ wele ko ICCR olu ka baara tɛ dɔrɔn ye ni ka wulikajɔw kɛ ka ɲininiw kɛ n'o ye recherche ye o y'a yira k'a fɔ ko an bɛ fɛn min wele ko éclipse de lune n'o o de ye sa ni kalo ni ale b'a ka taa sira fɛ ni filikɛrɛw la ale ni dugukolo kɔni u bɛna kɛɲɛ ɲɔgɔn ma o bɛ kɛ sababu ye ni ka dibi kɔni don o tuma ko o dɔ kɔni bolodalen don san kura nata in na min ye mɛkalo tile 5 san 2023 la o tuma ko siga foyi t'a la ko a kɔni bɛ kɛ n'an bɔra san an bɛ taa Indonésie an b'a dɔn k'a fɔ wulikajɔw bɛ sen na min ye dugukolo yɛrɛ ba dɔ o kɛra Indonésie ntɛnɛn don novembre kalo tile 21 min kɛra sababu ye ka maa 252 ka olu bɛɛ lajɛlen kasara u ni la k'an bɛ don min na ko bi ka wulikajɔw bɛ sen na halisa ka maaw ka olu kɔni ɲini dugukolo jukɔrɔla la maa 700 bɔɲɔgɔnko olu kɔni sɛbɛkɔrɔ jogilen don halisa an bɛ taa États-Unis an b'a dɔn k'a fɔ min ye cɛlaka dɔ ale kɔni taara sugu bulon dɔ la n'o ye supermarché ye ni ka se ka marifa ka aw ci maaw la ye a kɛra sababu ye ni ka se ka maa caman ka olu kasaraw ni na wa ka maa caman fana jogi an bɛ don min na ko bi ko wulikajɔ kɔni kɛra lakanabaaw fɛ olu yɛrɛ ma kubila dagirinna dɛ ni maa kɔfɛlen na ni ka yɛrɛ kasara an la karamɔgɔ Ablaye nin bɛ dan sigi an ka jamana kɔkan kɔnɔ fana la. An bɛ dugawu kɛ yarabi Ala fɛn fɛn basigi lafiya ye Ala k'o sabati an ka jamana ka taa se jamana wɛrɛw ma dugukolo yɛrɛ yarabi Ala kana an tulo yɛrɛ don a la ka caya sango k'a fɔ ko a bɛ an ka jamana walima jamana wɛrɛ k'o sɔrɔ an ka jamanaw yarabi Ala diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na kolosuma o se masa ramani ye Ala ka diɲɛ kolosuma kɛrɛnkɛrɛnnena anw ka jamana tiga minnu bɛ sun kelen n'olu kɛra fa kelen minnu bɛ bɔ fara kelen kɔnɔ olu ye ba kelen anw ka jamana yarabi Ala k'a bila diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen sanfɛ ni Ala sɔnna ma sini aw ni Siri Kulubali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan aw ni ne dɔgɔ furanjɛ wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan